ka kɛ ni Américains ka jamanatigi sigi kalata ye min barosigi ba kan ka kɛ jamanatigi kɔrɔ Donald Trump ani jamanatigi dankan Kamala Harris cɛ. VOA Bambara ye ci labila Amidou Traoré ma, maliden don min sigilen don Philadelphie kaw fɛ. Ale b'an bolo ni waati in na nɛgɛ kan. A bɛ na ka na an ka ɲininkaliw jaabi. Amidou, i n'o la. Ba ne balimamuso, ore n'o la ni baara. Traoré. Ayiwa, e bɛ Amérique yan ka kɛ ni barosigiba ye min makɔnɔlenba don n'a kan ka kɛ bi tarata su fɛ Amérique jamana kɔnɔ. Awa, e yɛrɛ bolo a barosigi min bɛna kɛ cɛbɔ fila ni ɲɔgɔn cɛ, a bɛna tɛmɛ cogo di? Yani ka kuma bɛ foli bila aw VOA baarakɛlaw bɛɛ lajɛlen ma. A diyara n ye n wele ka na ni sigili ka kuma in na. An kɔni an sigilen don su in na ka an ka jabaraninw lajɛ. Ni president candidat fila ninnu olu ka débat lamɛnli la u kɔnɔnataw n'u ka jamana dilanni cogo a taabolo u k'a ɲɛfɔ an ye an fana ka dɔ faamuya la. A fɔ o y'an ka bi sigili ye ka jateminɛ k'a la. Ayiwa, e yɛrɛ ka jati la kalatala minnu ni olu bɛ filan na ni u ma u kan bɔ cɛbɔ fila si nɔfɛ, olu bɛna se ka faamuya sɔrɔ ni barosigi in na cogo di k'u ka maa sugandi n'o bɛna kɛ jamanatigi kɔrɔ Donald Trump ani ka fara dangan yɛrɛ kan n'o ye Kamala Harris ye. Ni débat in kan ka lajɛ kosɛbɛ a bɛ na hakili jagabɔ di bɛɛ lajɛlen ma. Yali an bɛ Harris de ta wa yali an bɛ Donald Trump de ta? Fɛn caman de bɛ jamana in kɔnɔ n'o ye immigration ye, n'o ye baarako ye, n'o ye sécurité ko ye, n'o ye kɛnɛmana yɛrɛ guerre ko ye. Donc an yɛrɛ fana mun ye immigrants ye yan n'an bɔra dugu wɛrɛw la ka se yan, Afrique yan fanw fɛ ka se yan, an fana ka siniɲɛsigi bɛ cogo di yan dugu taabolo la. Donc an kan bɛɛ kan k'i sigi ka ni jabaranin lajɛ bi ka ni candidat fila ninnu bɛɛ ka kuma lamɛn yaasa an bɛ se ka sɛgɛsɛgɛli ne dantigɛli kɛ cogo min na an bɛ se ka voter mun ye. Ayiwa, e yɛrɛ fɛ aw minnu ye farafinna denw ye ni yamaruya b'aw bolo ka se ka voter ni jamanatigi sigi kalata la novembre la, farafinna gunkana den minnu sigilen don yan olu bɛna mun de kɛ walasa u ka se k'u ni ka mɔgɔ sugandi ka bila Amérique jamanatigiya la? N'i y'a jateminɛ an minnu bɛ bɔ yɔrɔ jan ka na immigration b'a intéressé. Bibi in na immigration yɛlɛn tɛ ni parti fan fila si bolo. A ma ɲɛ républicains bolo fɔlɔ, wa sisan an bɛ démocrates ka tile la. Immigrants caman donna u ka papier ko ma ɲɛnabɔ, an yɛrɛ bɛ boli la ka u caman dɛmɛ. An bɛna ni jabaranin lamɛn k'an ka candidat lamɛn k'a lajɛ olu ka fɛɛrɛ ye jumɛn ye. Trump an y'ale ka kɔrɔlenw ye, ale ka kɔrɔlenw man diya kosɛbɛ, mais an tɛ Kamala dɔn, mais an kɔni bɛ Biden dɔn, ale fana ye dɔw kɛ o man diya kosɛbɛ, mais o de la an fana bɛ n'an sigi ka hakili jagabɔ kɛ k'a lajɛ ninnu fila la jumɛn de bɛna programme ɲɛnama ta k'a ɲɛsin immigrants ma ka immigrants nafa yan jamana in sigili la. N'an seginna kɔfɛ dɔɔni ni jamanatigi sigi kalata bawo Amérique ye misaliya belebele de ye diɲɛ kɔnɔ, farafinna jamanaw ani a jamanadenw olu bɛna se ka mun misaliya ɲuman tɔmɔ Américains ka jamanatigi sigi kalata a yɛrɛ kofɔ n'a labɛn baaraw la fo ka se kalata yɛrɛ ma? Américains ka kalata in a ka kan diɲɛ bɛɛ k'a sigi k'a lajɛ. N'i y'a jateminɛ diɲɛ yɛrɛ a économie bɛ taa cogo min na, an ka wari sɔrɔ daw, an ka businessw sɔrɔ daw, an ka sanni feerew, o ni diɲɛ kɔnɔ kɛlɛba minnu bɛ ka kɛ a si tɛ tɛmɛ ko Amérique da t'a la. I b'a jateminɛ président kura min bɛna sigi Amérique o ka taabolo bɛna kɛ jumɛn ye, o hakilina ye jumɛn ye. O de la a ka kan an bɛɛ lajɛlen ka an hakilina jagabɔ ka an ɲɛsin ni jabaranin ma ka an ka président fila ninnu an bɛ se ka mun suganti mun bɛ se ka an ka siniɲɛsigi dilan, minnu bɛ se ka paix la na an ka jamanaw bɛɛ kɔnɔ diɲɛ yɛrɛ kɔnɔna la. Sisan diɲɛ yɛrɛ taabolo bɛ ka changer, an bɛ ka taa dollar fanga bɛ ka bin, dugu kuraw bɛ ka yɛlɛ sanfɛ, olu bɛɛ la ɲini ye jumɛn ye? Nin président sigi in bɛna o bɛɛ fasa fasa k'a yira na. O de la a ka kan an ka sigi k'a lajɛ mɔgɔ min bɛna kɛ Amérique jamanatigi kura ye. Ayiwa, kalata kɔni barosigi makɔnɔlenba don su in na, wa n'i ye jateminɛ kɛ Philadelphie bɛ marabolo belebele fɛ min kalatala hakɛ ka ca kosɛbɛ. Nin waati in na Philadelphie aw yɛrɛ bɛ cogo di
ka kɔn sufɛla ɲɛ. Philadelphia ngone an wulen no nganjo. Philadelphia an ngone laada la an ye demokratu ye. Philadelphia o ye laada ye. An ka jamana ɲɛmɔgɔw yan olu wulen don ka Kamala Harris dɛmɛ kosɛbɛ Philadelphia. Mais Philadelphia fana bɛ État dɔ de kɔnɔ. O État in ye Pennsylvania ye. Mais n'i bɔra Philadelphia ka taa Pennsylvania, i b'a jateminɛ k'a fɔ Pennsylvania ka caman fana ba bɛ Trump de fɛ. Donc a kalafili a bɛna sere Pennsylvania kɔnɔna la, a kɔni a bɛna sere Philadelphia fana kɔnɔna la. Donc an bɛna lajɛ a fila la mɔgɔ mun ka politiki bɛna ɲɛ su in na, mɔgɔ mun kuma cogo bɛna diya, mɔgɔ mun ka programme bɛna ɲɛ minɛ k'an hakiliw minɛ. An ka siniɲɛsigiw garanti ka d'an ma, an bɛna vote o tigi de ye. Kuma laban jumɛn b'i bolo? Ne ka kuma laban ye mun ye, n b'a fɛ bɛɛ ka débat in lajɛ, u kana ta ni dusu ye, u ka ta ni hakili ye. Hakili de bɛ se ka jamana in na avancer. Hakili de bɛ se ka mɔgɔw pousser i ka président ɲɛnama ta ka an yɛrɛ ka bi diɲɛ in dilan ka d'an ma parce que a tiɲɛnenba don. Kɛlɛ bɛ fan bɛɛ fɛ diɲɛ kɔnɔ. O kɛlɛw bɛ ban cogo di? Kɔngɔ bɛ fan bɛɛ fɛ diɲɛ kɔnɔ. O kɔngɔ bɛ ban cogo di? Amérique yɛrɛ kɔnɔ yan, an ka siniɲɛsigiw bɛ dilan cogo di? An ka politikiw bɛ dilan cogo di? An ka balima minnu nana immigration na, u nana duguma siraw fɛ, u tɛmɛna Mexique fɛ, u caman bɛ kaso la, o dɔw donna, baara t'u bolo, papier t'u bolo, o bɛɛ bɛ se ka ɲɛnabɔ cogo di? An ka ɲɛsin o ma, an ka débat in lamɛn kosɛbɛ ne sɛbɛ, an ka sɔrɔ k'an ka président suganti ka vote a ye k'a sigi. Amidu i Traoré, an ka foli b'i ye. Nin tun ye maliden ye min sigilen don Philadelphia kaw fɛ yen, VOA Banbara ka kunnafoni di kɛnɛ.